Balima Anyokma, très urgent et très bonne nouvelle. Balimao, bien dimanche 29 juin 2025, Amboraka information Dumadumando Soro. Comme Mali sera souillé, Bamba Chibale, Moroka Nyamoro Bado Fara, Moirebe Tieni Bakera Malion. Ah, en armée malienne, on faut bravo à l'armée malienne. En information flana misro, awa, ko Bamba Chiwale, Moroka Nyamoro Bado Fanabeno, Atoko ou Maroko Ibrahim Boubacar Ibrahim di Oubel ko fana ko itara kataka yere di fenga moga anga armée ma Bamba Chiwale mogo ka nyamogo bado photo flene malien anaka kelege diun kuye marfa bla ah ne tare de ama foko bravo à l'armée malienne ametla ka do détail konana anga information flana musoro ka fo malien nyana ka fo burkinabé nyana ka fo nigérien nyana ambeka do Togo président wallahi ou be fait ka Togo président boy ara jamano de wulemba contrôle la fambe anga do ala ka nyumanto ngoy na bora dora maya yeshima maka tiende fana ne jatikele nonde wala ne machine ko jatikele bolo tellement ne jatikele me Togo président na billahi tallahi ne na la tiende machine chino ko kanya ajele nonne ka ne wallahi ne be ka ko shu chiko mina anga do ay jamano de ngurutele no anga na nyoko ne wallahi mais bon après on va parler. Donc, on a une information nous faut ça. Si ça, Mali armée communiqué blanc. Vraiment, armée malienne fou. Mali armée communiqué blanc, malien blanc de l'Ingalamede. Que l'état-major général des armées informe l'opinion de la neutralisation d'un chef terroriste d'origine étrangère de l'État islamique au Grand Sahara et IGS. Et son garde du corps, tous armés, ce jour 28 juin 2025, lors d'un accrochage dans la localité de Chaman, à 38 km au nord de Menaka. L'exploitation des renseignements a permis de surprendre le dit terroriste alors qu'il avait rassemblé et mis sous pression les populations du secteur pour une campagne de sensibilisation forcée. L'état-major général des forces armées maliennes félicite les unités engagées pour leur professionnalisme. Unis, nous vaincrons. Bravo à l'armée malienne, tous mes respects. Voilà, ni une nouvelle demande. Alaka Bargadola, Alaka to Iyad Agali Fanaka Marfabla, Alaka to Amadou Koufa Fanaka Marfabla, Alaka to Beka Boui, Anga Douyodi, Ouyam Beka Langini de Alakou Kefana. Malion Segara Kojugu, Malion Segara, Dougoudo Bambargola, ça me fait mal, hein. Mais franchement, Mali Sorassou, Abla Okuna, je suis de cœur avec vous. Je suis l'armée malienne. Même façon fait, même armée fait, alaka barga do Allah, surasi munu be marfachi, nkote surasi munu be biro ko na baba nkoto lumade. Surasi munu be kungo kono na be ka marfachi, alaka barga do Allah, alaka na foi kala. Aya blau kuna anga do obawi. Oye information flo soro, oye information flo. Information flo na mun kadini bi information bela jele malien. Oye Ibrahim voilà, ko Boubacar Ibrahim ale Bamba ci nyamugo badoyi kaya atara randi Mali armée ala sebene flower la kana ka kelege ye marfa da ku segena tinka kan ku jena ku yere di anga famauma a sebene fleni confirmé Boubacar Ibrahim di Oubel chef terroriste et 10 de ses éléments se sont rendus avec armes et bagages aux forces armées à l'élé cercle d'Ansongo c'est samedi 28 juin 2025. Information Douman Fladi Blarabi, Nkoinka. Donc, on est taré di. Alibi Alaka Chaman Farakam. Vraiment, on est content. Ne se goûte ni sonjara ni sonja kumabadi. Ambe do kalaka barka do nga armée fanana. Male oro temene ko fe kabala. Amba fana kambe ka kelem kebi. Yara nye terroriste nyamo ko chama fakade. Alibi kelebe sina. Alibi ngam préparer kele kama. Kele alaka kele siba di Mali Sorasouma. Yarabi Yamalaka Kele Siba Douma. Au bon courage, on est ensemble. Au terme de Kabala, Malien, Togo, il y a une information sur le Togo. Mais il y a un comme Togo Koka. Mba fo Malien Bela Jelengena. Anga armée soutenue. Et Mali armée Mogobanga de Melade. Donc c'est ça. Il y a une information sur le Togo. Malien. Beba do embargo kera Mali ka wakati mina Togo président yi wula ka joka ka Mali deme
embargo kele Niger kan ou ko kube intervention militaire ke Niger contre Togo président ko avion na pale ka dugu sanfela kuna Malé on ne se goutoura ni ma chaman tikele djanante ke tabulu la ni ko kene quoi wallahi ne ba fo ni ya kene wala ne ba fo ni ya kene ka jamana yi ne ba fo o de horonya yi ni ne mogo e ka Togo président critique abe jahanama tasuma dane kerla wallahi akadine ko jugu Togo président forga sibe kadine ko bomani kalama check kadine che lofu rebe ne kerla ale fle Mamadou Doumbia fleni ni mogo tora ka dofu ma tora be digine na de wallahi abere toro yere de wallahi ni ne mogo ka dofu ma tora ne ba video a video feka ka kala teme ma zappe toro ka teme parce que mami bi deme wakati mi ka gele odi teri odi balmai odi ni odi doyi mais anyale mami nale oui opportunité di farafi ma se ko fla de bonjora jusqu'à présent et Malion domina c'est ko kabe intervention militaire ke Mali contrôle est-ce que oba kalama ko Togo président de wuli ka jokala o Togo président kelembe problème de labi France devait faire ka Togo président boy comme on est ici chamana président kadi ou fait ka Togo président boy nous était président boy ou bien ni France John Doy alna ga soro Togo président boy nous be genou kala ça mais au moins aller modérer non quoi abi la fo Macky Sall ta Macky Sall to président la Sénégal Macky Sall Macky Sall ma Mali gala de orato nete kuma jugu ba fo Macky Sall ma tu sais mo nga ko ma sima kana baga ma ko Macky Sall na kana Assimi Goïta fofo malla aya Macky Sall na le malla orato nete fin fama Ousmane Sonko kadne Bassirou Diomaye Faye kadne mais tiens là Sénégal président ou Mali boya ko jugu les Sénégalais ont trop respecté les Maliens orato nete ces Sénégalais made jamana flabé olu ga nyamoko tise malima Sénégal fleni allez ni la djine au président ni olu nanga surun quoi on est très proche de donc ambe kuma forja simbe ka côté oroka forja simbe be problème de la vie plan jumengi ou be fait ka Togo président balé ka bo fanga la di nous a genga bo fanga la ou bena mogo do sigi mogo mini ayesi ta jige nyongonte ke kono mogo mbe terrorisme ka kan sigi ou be terrorisme bla Togo abeto ka ta Burkina kele o de plan B angen ga do ke ala ka nyumambo aga jamano de wulembe Togo dugula dembe de wulembe Togo président contrôle la bi ne jama bolé ne jategera ni ganga quelle leçon ka nyasi bema ni be fanga la ni ga fanga banguma sera ni bon ala kana ban wala ne akli wanga akli sigiden ta kwa wallahi Togo président ngani ayande mede wallahi horondi du ali Mali ni Côte d'Ivoire ka 49 militaires koyi Togo président da kele fo ka ban tiens Mali nganga de mede Mali activiste be kanga boka Togo président soutenir tche ande ben koyi non tche ande ben wallahi aka jamaro de ngul lembe de kunu ye marsi do ke fo ka ne jateke ou ye marsi do ka ne jateke male be ka mogo mine minge ni mogo mine tro mogo be muruti du Togo président me mogo mine de la ka ngudi dabla aka nga conseil aka mogo mine da ni mogo mine tro mogo be muruti jama be ka bo wakati na ni take mogo mine tro ibe jama to nyakadi aka ngudi dabla ça oni o erreur fatale di to anya ni information de soro ngamen fo ngana bi ala ka Togo président ala ka nyuma bonna ya rabi yama Mali munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no ala be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger America corporate modo urgent do 10 € na ya reta o ko fa baka bank information bedu na ga bank information bedu aw so mo be Mali Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ko orange numéro a registré ga téléphone anu to ko mu ga kante ga na wari ci ba so orange mala sur place wari ci ko fala to dron me clean sara wari ci ko flana sabana bada 1,99 € c'est 2 € que me fla dron akambe ciao